entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e ma min be no I ka dugukolo bibolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka asorala I jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o dima dugukolo bibolo a plan bɔcogo o ti kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction be so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o be topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o ta bannen dɛ e ma min be no ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la o kuma la entreprise Jangine Samake construction be ta I ka so luwansew minɛ ni kana di ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ be yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen do o bɛɛ lajɛlen kama o kuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu ka gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake construction o kuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la biye tarata ye mais kalo tile 28 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na aw sigi ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila Fondamela bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita bi ale y'i kunda safokaw olu fɛn kan min ni a bɛna taa Sanakɔrɔba a ye birikiden fɔlɔ min ka o da yen nɔ min n'o bɛna ɲɛsin centre solaire belebele n'o bɛna jɔ yen nɔ bi ta ye safokaw olu ta ye centre solaire min yɛrɛ ni a bɛna taa fo mégawatt 100 o bɔɲɔngo la an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa a bɛna o birikiden fɔlɔ ni ka o da bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o y'u ka état major général ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka an ka jamana ni ka ale bɔ lakanabaliya o dingɛ kɔnɔna la cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la sa mais kalo tile 23 kana se a 24 ma san 2024 an ka kɛlɛkɛcɛw ka larawili o sen fɛ sa u taara bɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw dagayɔrɔ kan dagayɔrɔ min ni o kɔni tɛ fosi ye u bɛ mugujugu ni ka o dilan o yɔrɔ de la mugujugu min ni u b'a da maaw ɲɛ ni a kɔni bɛ pɛrɛn'u ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw kɔni garan da karɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman o de la ni ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu minɛw la o kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ tali kɛ mitrailleur 1 taga se donsow ka kɛlɛkɛ marifa o 2 ma ale ni mugujugu ni ale bɛ wele ko obi mortier ka taga se u ka arajo caman o fɛnɛ minɛna u la ka taga se u ka bolimafɛn 2 ni o ye moto ye o kɔni fɛnɛ 3 o tiɲɛna an ka finitigilakaw olu fɛ mais kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna fɛnɛ sa an ka kɛlɛkɛcɛw minnu ni olu bɛ wele ko mission DSP ni o ye destruction sur place n'olu kɔni bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ bɛɛ de la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw kɔni ye garan da karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw la ɲama ale ni bale olu ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 5 o bɔɲɔngo de don ani jɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka finitigilakaw ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama dɔw fɛnɛ ni ka dankari olu la u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ u ye olu fɛnɛ caman ni ka olu minɛw la o waati kelen fɛnɛ kɔnɔna la sa mais kalo tile 25 san 2024 u taara dinamba yɔrɔ kɔni fɛnɛ la sa mugujugu kɔni tun dalen bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ɲɛ min ni u kɔni sera ka u yɛrɛ bɔ o jan kɔnɔna la mɛnɛkakaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw kɔni ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama minnu n'u ye gara da olu la u tilala ni ka olu ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu fɛnɛ minɛ la ka taga se u ka bolimafɛn sen 2 olu ma an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o y'u ka état major général ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu ma ka sababuya kɛ u ka baara kɛ ko ɲuman o ye
Institut National des Arts kalandenw olu kɔni bɔra suguba o kɔnɔna la ni an ka jamana marabagaw kɔni ye lakɔliso kurakurani ka o jɔ ka di u ma senu sira o la ni o ye an ka pankurun jigi yɔrɔ kɛnɛba o sira ye o hukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye lakɔlidenw ni lakɔliden somaw ni lakɔliden karamɔgɔw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara sokura in ale jɔli la nka sokura in kɔni taali gɛlɛya kɛra fɛnba min ye o de ye bolimafɛnko ye k'a sababuya kɛ bolimafɛn kɔni tɛ a sira kan o gɛlɛya bɛ lakɔliden ninnu kan kosɛbɛ u y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u k'a lajɛ ni ka bisi kura kɔni di u ma walasa u bɛ se ka lafiya lakɔliso tagali la. An ka jamana marabagaw kɔni ye dolanci belebele dɔ ni ka o bɔ a ma dolanci min ni ale tun bɛna dabɔ politisiyɛnw diinɛ tigilamɔgɔw ka taga se activistes ni kunnafonidilaw olu ma min ni u kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ka dolanciba in ni ka ale kɛ an ka jamana marabagaw ye a bɔ a ma nin wagati in na a kun kan ka kɛ mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen san 2024 Modibo Keyita o kɔnɔna la ni o y'an ka dolanci yɔrɔ dɔ ye maaw y'a jira k'a fɔ ko nin dolanci in kɔni tun bɛna kɛ sababu ye ni ka fara ɲɔgɔn kan belebele ka o kɛ maa minnu kɔni olu kofara ka se ka bɛn ni kelenya tɔ sinsin olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔni kɔnɔna la kelenya ale bɛ se ka sabati cogoya min na nka an ka jamana marabagaw kelen ka nin bɔ a ma maa caman ye ɲininkali kɛ i yɛrɛ la ko mun de kɛra a bɔkun ye a ma. 19 olu fagara maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu fɛ amapu ale ka fɔ la ko maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɔra u sigiyɔrɔ de la ni ka u kunda kurunga dugu o la ale ni seri ni sɛgɛ kanda napana ani mɔkɛ ni maa ninnu kɔni fagara ka u to jalasago u kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la maa minnu kɛra sababu ye sa ni ka u bɔnɛ u ni na u nana bolimafɛn sen fila o de la u nana yɔrɔnin min na kɔni sa maa o maa kɔni tun bɛ k'e tun bɛ ka i lamaga u ye mugujugu wuli a maa bɛɛ lajɛlen na kunu sɔgɔmada fɛ Bankasa préfet ale kɔni wulila ni ka taa i ɲɛda yɔrɔ in kɔni ale kan ka tila tuguni ni ka taga maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tanyana ka taa olu kaburu la ni ka taa o lajɛ ka tila tuguni yani ani an ka fintigilakaw kɔni bɛ kuma falen ni ka o kɛ. Tɛnɛ juillet kalo tile 3 san 2024 segukaw olu ka fura feereso maaw kɔni bɛ na u ka yɔrɔ ni ka o datugu lɛrɛ 24 o kɔnɔna la min u kɔni tɛna baara ka o kɛ ni hakilina in kɔni bɔra Sinapo ni o ye syndicat autonome des pharmaciens d'office privé maaw ka na se Sinafar maaw olu ma ani syndicat tɔ minnu bɛ pharmacie o kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko segu kɔni pharmacie si tɛna baara kɛ tile kelen o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko muso dɔ kɔni de bɛ yen nɔ ale muso in kɔni ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma ka fura ta ni ka o kɛ conteneur kɔnɔ ka a feere fura feerela olu ye dama ka sɛbɛn ni ka o don a juguya la kiiri tigilamaw olu fɛ yen nɔ u kɔni y'a minɛ k'a don bɔrɛ la octobre kalo tile 3 san 2023 min ni a kan ka san 2 kaso datugu ni ka o kɔni kɛ a kan ka sɛbɛn wari $1,000,000 fana ni ka o kun sara nka a ye sɛbɛn wari 100,050 ni ka o sara a kɔni labilala halisa a bɛ k'a ka waleya in kɔni ni ka o kɛ walasa ka se ka dan sigi a la fɛn min ye pharmacien ye olu kɔni y'a laɲini ni ka baara ka o jɔ ka tila tuguni ka dama ka sɛbɛn ni ka o don a juguya la tuguni. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko EDM conseil d'administration maa 5 olu kɔni welela fanga tigilamaw olu fɛ min ni ɲininkali busamisɛn kɔni o dara u kan u kɔni groupe ko min ni a bɛ Sena énergie ale kɔnɔna la o de siratigɛ la sa maa 2 bɛ yen nɔ olu kɔni minɛna ni ka taa ni olu ye kasobon o kɔnɔna la nka baara tɔ olu bɛ Sena halisa walasa ka se ka groupe ko in ni ka ale tɔ ɲɛdɔn. Boubacar Traoré ni ale ye primature chargé de mission n'an ka ministre ɲɛma Masuru Ɲama dɔ o kɔni don a yirala k'a fɔ k'a ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ ni ka o kɛ an ka fintigilakaw olu juguya la o kɔni siratigɛ la sa fɛn min ye wele kɔni bilala a ma ni ka taa ɲininkali dɔw kɔni ka olu kɛ a la ka sababuya kɛ k'a ye memorandum dɔ kɔni ni ka o sɛbɛn. Amita kokan kibaru la n'an taara kokan kibaru la Sud Africain ma 27,000,000 ni murumuru wɔɔrɔ olu de kɔni kan ka taa kalafili ni ka o kɛ mɛ kalo tile 29 natɔ san 2024 ka t'u ka wasaden kalafili kɔni ni ka o kɛ o kɔfɛ u ka jamana ɲɛma kalafili fana kɔni o bɛ kɛ. An bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye a ka parti maaw kunu olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ ɲɔgɔn ye min ni a bolila kan u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye a bɛna kɛ olu ka cɛbɔ ye kalafili natɔ san 2025.
mali kunnafoni jabaran na jaba okulo gaze kana ni kunnafoni dama dama re bi ni ka daw kelengena bela jelen kulo kan hakilla aw ye famel chama ni ka o soro anga bi kunnafoni yawla nala manga joana aw ni amanyo soro shini inshallah kunnafoni kura ulu keneka aw kambe dona na tawla